Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, an ka fidèle abonnéw, aw bɛɛ, bonne heureuse année 2023. An donna sankura ale kɔnɔna la sisan sisan nɔ. O kuma la, sankura hɛrɛ, Ala ka caya, Ala ka haminakow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Haminako dogolen ni bangenen bɛ maa o maa la, Ala ka bɛɛ lajɛlen, Ala ka o nɔgɔya. An ka jamana, Ala k'a basigi. An ka jamana ye, Ala ka lakana, Ala k'o sabati a kɔnɔ hali sisan. An ka finitigilakaw, an bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin u ma halisa. Jamana in lakana, Ala ka fanga ni ka a d'u ma. Jamana marabagaw, Ala ka jamana in ta fanga di olu fɛnɛ ma. Transition min ni ale b'an kunna nin wagati in na, halisa Ala ka transition ye, Ala ka barika dɔ la. Anw minnu fana ye jamana kɔnɔdenw ye, ni an bɛ ka jamana ye ale hɛrɛ, an b'o fɛ, an bɛ dugawu de kɛ jamana ye halisa, Ala ka taaɲɛ ni ka o don a kɔrɔ. Anw minnu ye jamana kɔnɔdenw ye tuguni, jamana ye, Ala ka dusu taaɲɛ, dusu, Ala k'o don an kɔnɔ. Jamana ye, Ala k'a kanu don jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na. An ka tunkaranke minnu bɛ tunga fɛ, vraiment an ka abonné belebelebaw ye tunkarankew de ye. Mali kunnafoni abonné, an bɛ olu fo danti foli min na. Tunga, Ala ka o diya tunkarankew bɛɛ lajɛlen na. Tunga mana den mana kɛ fan o fan fɛ, Ala ka tunga diya aw la. Aw ɲuman taara cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ni ka taa fɛn ɲini na, Ala ka fɛn nɔgɔya aw ye. Tunga faama jugu, Ala ka olu ɲɛ malo aw ma. Aw ɲuman taara cogo min na, Ala ka segin ni aw ɲuman ye ka na an fana ɲuman ni ka an sɔrɔ yan nɔ. San 2023 in kɔnɔna la, an bɛ dugawu kɛ halisa, Ala ka an lakana. San 2022 min taalen filɛ nin ye, a ka taa n'a kɔlɔlɔw ni a juguyaw bɛɛ lajɛlen ye. 23 min nana, Ala ka na ni a ka hɛrɛ ani a ka seba ye an ka jamana ye ale kɔnɔna la. Jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka a hɛrɛ ni ka o sɔrɔ. Aw bɛɛ, bonne heureuse année 2023.